kuma cayara kosɛbɛ ni o ye CNT tɔnden dɔ ni sema mɔgɔ don ale ye kuma dɔ fɔ o fana ni kuma cayara jamana kɔnɔ kosɛbɛ an bɛ an nɛn don ni ɲɔgɔn cɛ min ye Karim Keita ale ni Burama Ture ko n bɛ yen nɔ halisa a kuma tɔ dayilen don kosɛbɛ k'a sababu kɛ Karim yɛrɛ ye avocat ta olu fana ye kumaw fɔ an bɛ n'an nɛn don olu fana ni ɲɔgɔn cɛ o la ka se ka nin kuma ninnu batiri an ka maa welelenw Sori Ibrahim Diallo ka bɔ Renouveau FM na Sori wagati koronen don kosɛbɛ foli bakuruba kelen an ka taa kaba ka bɛɛ lajɛlen fɔ an tiɲɔ minnu bɛ kɛnɛ kɔnɔ hali bi an mana min kɛ ou bien an mana min fɔ ala ka ni sababa bɛɛ ka ladilikan ni bilasiralikanw ala ka don tulo kunnandi la ala ka jamana basigi Sali Musaka ala ka nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen amina yarabi Malik Konate ka bɔ Hɔrɔn TV la Malik foli isa ka an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ k'a fɔ ala ka Mali ja ka Mali basigi en même temps Selim Kundalenba ka ala ka musa ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya an bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ an b'a fɔ bɛɛ ma bɛɛ san bɛɛ parce que samedi wɛrɛ bɛ taa sɔrɔ a seli tɛmɛna an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka yafa ma parce que an bɛ kuma dɔ fɔ a bɛ se ka digi maa dɔw la kuma dɔ la donc an bɛ yafa deli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ wa bɛɛ lajɛlen ka yafa an fɛnɛ ma a diyara an ye an yɛrɛ fɛnɛ bɛ yafa deli k'i fɛ Kureshi Sise nin ye ale siɲɛ fɔlɔ ye an ka kɛnɛ in kan ka kunnafoni dila jɔlen don min bɛ baara kɛ Mali Tribune na Mali Tribune an kɔrɔkɛba Alex an bɛ a yɛrɛ fɔ kɛnɛ in kan Kureshi i ni ɲankuma an ce a diyar'u ye amina yarabi Basaro ye dugulenba ye kɛnɛ in kan Basaro bɛ baara kɛ Amapula Basaro i ni ɲankuma Isa n b'i fo n bɛ an barokɛ ɲɔgɔn fo k'an ka techniciens lamɛnbagaw filɛlibagaw ka bɛɛ lajɛlen fo i ka kuma dafa la an b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ye ko waati koronnen don o ye tiɲɛ ye nka mɔgɔw k'u kɔlɔsi u yɛrɛ la siraba kasaraw ma siga t'a la n'i bɔra yɔrɔ dɔ la ka taa yɔrɔ la i ka boli kɛ ni hakili sigi siga t'a la waati ka gɛlɛn i kana ko dɔ fara ko dɔ kan donc i bɛ ka taa min ɲini ni garisɛgɛ b'a la i taara cogo cogo a ka ca ala fɛ i b'a sɔrɔ donc mɔgɔw k'o faamu zango an ka duguba kɔnɔnaw la Bamakɔ ni région ba ninnu kɔnɔ a kow ka ca yen nɔ de o la an b'a ɲini bɛɛ fɛ seli ye wagati min ni mɔgɔ dɔw bɛ ko dɔw kɛ siraba kan a tɛ faamu alors que bɛɛ bɔlen don a wagatiw bi sibiridonya yɛrɛ la n'i y'a ta ka jate ni mɔgɔ o mɔgɔ taara autogare fan fɛ i b'a ye k'a fɔ embouteillage ba bɛ yen nka mɔgɔw k'u dusuma lɔ ɲɔgɔn kɔrɔ o de bɛ baaraw ɲɛ o la an ye kumaw fɔ ka kuma kunfɔlɔw fɔ nka a tɛ ɲɛ f'an ka dakuruɲɛ fila fɔ ko dɔ la min kɛlen don polémique ba ye ka sababu kɛ jamana fanga ɲɛmaaba fɔlɔ ni o ye Bandaw ani Mukutari Wani lafasa jɛkulu kelen don ka wulikajɔw kɛ kosɛbɛ e hakilina ye jumɛn ye nin ko in kan Sori bɛ bon an bɛ tour de table kelen très bien merci beaucoup Kaba d'abord jɛkulu minnu bɛ yen n'u bɛ bunahadenya hakɛ olu tɔgɔtɔ u ka baara u bɛ ka min kɛ laɲini ka ɲi mais olu yɛrɛ fɛnɛ wagati dɔw la i b'a fɔ k'u bɛ ɲɛnawolomaw kɛ u ka baara in kɔnɔ ne miiri b'a la Amadu Aya Sanogo n'a ka maaw minɛna yan san 7 ni jɛkulu ninnu i b'a fɔ k'u tɛ Mali kɔnɔ mais on se pose la question mɔgɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko u ka takasegin walima u ka liberté hakɛ dɔ minɛnen o la en si peu de temps non Kaba mais olu ye sariya tɔbɔtɔbagaw de ye donc sariya ma kan ka kɛ k'a fɔ k'i bɛ ils ont fait 7 ans Kaba communiqué pendant combien de temps pendant plus de 5 ans c'est lorsqu'ils ont vu que nous sommes wulila ka laɲini kɛ u wulila ka déclaration kɛ aw taara olu fɛ aw ni musow yɛrɛ taara droit de l'homme fɛ c'est-à-dire que n b'a fɛ ka min fɔ mais Bandaw k'a fɔ k'olu ka k'u bɛ voilà arbitrairement mais Bandaw ninnu ka bɔ fanga la c'est en combien de temps a ma kalo 3 sɔrɔ kɔnɔ mais ni kiiri t'u kun kan u kan ka labila mais mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ yen a y'a ninnu est-ce que kiri kun tɛ se ka kɛ wa u tun tɛ se ka bila kiri ka bulon kan n b'a fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la dɔrɔn ni jɛkulu minnu bɛ yen u ka baara u ye wulikajɔ min kɛ a ka kan a ɲɛna mais u ka tɔmɔni dabila ka bunadamaden an k'a dɔn k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen hakɛ kelen de don u ka ɲatɔmɔ dabila a la baara kɔnɔ. Kureshi e hakilina ye jumɛn ye droit de l'homme mɔgɔw ka laɲini kan ko Bandaw ni Mukutari Wani a n'u jɛɲɔgɔn ko k'u labila. Bon quand même il faut reconnaître que acte judiciaire foyi tɛ yen nɔ mun bɛ Bandaw ninnu nɔfɛ k'a fɔ ko u nɔminɛlen don sariya fɛ nin ko la o tɛ yen est-ce que donc n'o tɛ yen i tɛ se ka mɔgɔ minɛ ten k'a garder ten k'a tigi empêcher a ka liberté la k'a tigi empêcher a ka déplacement na c'est
détention illégale des droits. Donc franchement, on est droit de mon faux et on est autorité politique nouvelle, c'est-à-dire au cas aller soit de judiciariser l'affaire, c'est-à-dire tribunal d'affaires, ni moubé, à créer un boulot puisque Martha Ben Moulinier Fangata, Fangata Bena, côté droit du Mohamed Amro, mais nous avons empêché à déplacement à Mohamed, mais c'est ok, au procureur ni juge, donc ni au tout tir au couple. Bon, ils sont de la gafoni plateau, Kelinga, au néga familial, on n'est pas dans le secret de Dieu, on était sécurité là, au sécurité d'État qu'on a quoi, on est n'y là, en voie bandao, et nous avons une détention, avec ces gars de la famille, autorité, mais Fangala, nous voici, on est là gafon. Donc je réitère pratiquement la même chose, n'est boulot, n'est méga côté, parce que du moment qu'il n'y a pas, c'est-à-dire, fouille tout kunga, charia kota fanfait. Ma dossier faut être tribunal le contrôle là ou quand a bla million mi tadouye ou c'est ka ok mais ni ko imbela mais jigina belebelebe CEDEAO Europe parce que CEDEAO mi négociation menée par rapport à la crise malienne en général ou donc a kono mbela ils ont tenu compte de la situation. Est-ce que c'est facile aussi qu'à griller à découvrir? Non, sauf que nous disons que la gestion est il faut le dire au fait. Ils ont eu le temps de la transition. Quand le la transition qu'on a là, on dit parce que on sait qu'à détenu arbitrairement quand on sent qu'ils sont nuisibles. Nous c'est exactement de transition. À moins que Strassi Moundi, Kouleta Fran Megara Bano, Yemi Foigny, à moins qu'eux-mêmes ils se reprochent que Oumega comment il faut, comment ils gagnent à la là. Parce qu'on peut empêcher quelqu'un de parler, ni bolo. Quoi à qu'à tien, à baisser et à gagner à tien aussi à tien. Parce que comment il flatte jusque là, mais on a marqué les mêmes. Est-ce qu'à lui, vous voyez, Fanga Sibrigné, quel est son activité, c'est qu'à Fanga Croix, Barando Fanga Croix là. Et ça, il y a faux MC Nabuligadjo, c'est fait voir là. Moi, le seul pouvoir, même si la Kouleta qui est bien fambé, moi, il finit tout. Moi, MC Nabuligadjo, qui est moins ni finit tout, c'est moi qui est là. Moi, Kouleta, c'est qui est là. Donc, en moins, ce que finit tout, s'il y a discordance dans la gestion de l'Union européenne, ni hôtel, je répète, je ne suis pas aussi. Oui, il s'est fini tout le monde mener nous. Maintenant, il s'est niveau armée Conrado. C'est que ni Jalado solo. Casser général environnement et la nuisibilité de droit à Koujou. Parce que pour les casser à Koujou, troupeau de billes de méga. Troupeau, quand tu deviens généralement, il y aura le chronomètre des coffres. Il y aura bien un troupeau là, à ce niveau d'homme. Ma femme, donc niveau opposition là. Chéni Dobi, au Luka Gele, Bikma Moro Flaminga. Bon, on est d'accord que Banao c'est un militaire à la retraite, mais il n'a pratiquement aucun commandement militaire au fait. Pareil pour Mouktarwan. Donc, au Luka nuisibilité, tu n'as pas de minka, ni une fois ou Djumani. À moins que nous y a donc, oui, comment il faut Annie, Banao nous méninina. Il y a quelque part, qui n'est pas vrai, donc on peut peut-être les empêcher de parler jusque-là. Sinon, n'y était à ni quoi balarola. Mais encore, je reprends que CEDEAO est responsable de la chose parce que CEDEAO, la revendication là depuis que Madja. Vous avez démission mineure, mais on a condition de démission. Les conditions, ils ont des revendications, ils demandent nous à blali, c'est-à-dire ou blaou sagoyala. Mais jusque-là, n'a pas c'est qu'à Waléa. Au Luka visite où c'est fait. À nous, la représentation locale, mais ils ne mettent pas assez de pression pour que ces gens puissent retrouver leur liberté pleine. Je pense que Kodoba a dit. Je crois que CEDEAO est garanti sur le Kafoku libéré là. En même temps, la liberté totale de Rouma. Parce que Oublara Katoukaso, Banda Oublara Katabali, qu'on a allié sur la map la Kataka résidence privée là. Mais Mouktarwan, qu'on a Kataka résidence privée là à Dona. Donc, au qu'on a la Nia et Kafou Mawere, Bora Kalama, Kafoku, résidence privée là. A sababu kɛra wagati dɔ la n t'a dɔn ne y'a sɔrɔ a ye communiqué dɔ ye f'a communiqué kɔrɔ fo Prado numéro dira ka tila ka Prado couleur fɛnɛ di ka tila k'a bɔra heure min na ka tila k'a bɛɛ déterminer k'a fɔ ko n'a yera dɔrɔn ko ka Prado minɛ n t'a dɔn ne y'a sɔrɔ wagati min Moutarwan wagati min na ni mɔgɔ ko Moutarwan bɛna boli a wagati la Moutarwan fɛnɛ y'a daba kama ka scénario de kɛ pour ka se ka yira mɔgɔw la k'a fɔ k'ale bɛ résidence surveillée la parce que a acte kɔfɛ quelques je crois que 30 minutes ou 1 heure de temps après a seginna ka n'a ka résidence
résidence la sécurité renforcée à Kasso. Donc lui-même il a appelé la direction de division droit de l'homme. Droit de l'homme ministre a ouvert ou kana témoigner parce que à Wati là où il renfort blagata Kasso. A réunir quoi renfort n'a pas eu parce qu'elle est un borat à me fait kaira de ka bodron kaira ka foka de résidence surveillée là a bora yana signifié ou résidence ou tara ka sécurité renforcée. Donc en aller à une égalité bébé ale ka yɔrɔ la nakun ye jumɛn ko nakun nana ka sécurité renforcée mais en réalité non parce que a tun bɔra u tun ye fɛn bila avis b'a yira k'a minɛ ka na n'a de donc parce que avis tun mɛ ko n'a yira fan o fan hali ka taa se fo Sikaso yan fan ma n'a yira fan o fan u yɛrɛ ɲuman u ka jargon na u b'a fɔ ko arrêt ka arrêter dɔrɔn ka minɛ ka na n'a ye ka stopper ka minɛ ka na n'a ye donc o yɔrɔ de la mɔgɔw y'a dɔn tiɲɛni yɛrɛ la kuma mun bɛ ka fɔ ani kuma mun ka fɔ mun na ka fɔ n'u maa fila mun bɛ k'u bɛ détention na c'est à dire k'u minɛnen don résidence surveillée la a kuma a laɲinina ka da kɛnɛ a kɛlen n'a fɔ IBK ta wagati a fɔra a u y'a fɔ k'a fɔ ko IBK tɛ résidence surveillée la mais en réalité IBK tun bɛ résidence surveillée la parce que téléphone tun t'a bolo ka ɲɛ en même temps connexion tun tɛ yen nɔ c'est à dire a ka liberté mouvement o fɛnɛ tun t'a bolo hali n'i bɛ taa IBK voir f'i ka passer sira dɔw de fɛ donc o bɛɛ lajɛlen na n'i y'o bɛɛ lajɛlen ta ka lajɛ o de kosɔn n bɛ kuma ta ka sigi a waati dɔw kɛra i y'a ye a waati la Muktar Wani bɔra ka kuma IBK ka waati la fa y'a fɔ France 24 ni RFI sanfɛ ale y'o fɔ k'a ka taa ni ka segin b'a bolo ko IBK ka taa ni ka segin b'a bolo mais en réalité IBK ka taa ni ka segin tun t'a bolo donc o kuma ye min ye bi bi in na donc tariku y'ale yɛrɛ minɛ sa oui n bɛ fɛ k'o de fɔ n bɛ na n'a ye dɔɔnin de o n bɛ fɛ k'o fɔ n'i bɛ fanga la waati min na kelen faasi min bɛ fanga la bi fɛn kelen bɛ ka badabu sɔrɔ ala k'a n'a ɲɔgɔnna cɛya janya cɛ janya parce que coup d'état a man ɲi jamana ma en même temps ni situation man ɲi jamana a bɛ jamana segin kɔfɛ mais a bɛ se k'a sɔrɔ a bɛ se ka premier ministre bɛ Cheikh Wali Kokal Maïga a bɛ se k'a sɔrɔ ala ka n'a cɛ janya c'est-à-dire a bɛ se k'an bɛɛ kelen kelen sɔrɔ don dɔ la n'i y'a fɔ a ye Muktar Wani sɔrɔ Muktar Wani yɛrɛ y'i ka dɔ ko IBK minɛlen tɛ c'est comme voilà pour que an ka bɔ kuma la o ɲɔgɔn na c'est comme waati min na Aras Bachi minɛna ka taa sécurité d'État la n'an y'a kɛlɛ kɛ yan nɔ donc an ma kɛlɛ kɛ dɔwɛrɛ la parce que a ɲɔgɔnna bɛ se k'an bɛɛ sɔrɔ i ta k'a tigilamɔgɔ kan i b'a kɛ mɔgɔ kan donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn bi bi in na Muktar Wani bɛ position min na kunu ale tun bɛ position wɛrɛ la ale y'a yira ko dɔ in to la donc ale bɛ position donc i k'i to position dɔ la i ka fɛn dɔ kɛlɛ o ka fisa i ka to sini a k'i rattraper donc mun do dɔrɔn ninnu bɛ détention min na détention arbitraire u kan ka bila u ka liberté la n'i y'a sɔrɔ fɛn reproché bila i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na ko si d'état walima fɛn wɛrɛ bɛ yen u k'u bila ka justice ka bolo kan n'a y'a sɔrɔ kan ka juger u ka juger ka taga. ayiwa an bɛ taa ɲɛfɛ kaba hakɛ to an bɛ taa ɲɛfɛ sori juste quelques secondes n b'a fɛ ka farankan dɔɔni kɛ c'est-à-dire an ka problème ye min Mali kɔnɔ an dalen tɛ ɲɔgɔn na quoi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an dalen tɛ an ka famaw la ceux-là aujourd'hui qui sont en résidence surveillée qu'est-ce qu'on leur a reproché pour arriver à l'arrestation là aw nana olu kɔ u ka judiciaire mais o tigi bɛ se ka bila cogo di c'est-à-dire que olu minɛna de fɛn dɔ de reproché u la fɔ k'o bila kiiri bolo je n'ai pas fini parce que aw bɛɛ y'a fɔ sisan c'est-à-dire comme ils sont blancs dans cette affaire quoi c'est-à-dire fɛn dɔ de mɛnale wagati min dira aw ma o ma di ne ma n b'a fɛ ka min fɔ ka bɔ kuma in kɔnɔ ka ban o ye min ye c'est-à-dire que fanga bɛɛ la kalan de quoi mɔgɔ tɛ fanga sɔrɔ i ka tulon k'a la o dɔ de bɛ yen e y'a minɛ k'a fɔ k'a ye ko dɔ kɛ i tun b'a fɛ k'a bila bolo min kan mɔgɔ wɛrɛw donna aw ni ɲɔgɔn cɛ ka delili kɛ e y'i bolo bɔ a ka ta ten mais ce que tu reproches à la personne i tɛ se ka bila ten o c'est pas comme ça donc bilali tɛ se ka kɛ ten o an ka welekan bila dɔɔni lɔ mɔgɔw ka welekan sariya kana kɛ n'a bɛ i kan ko i bɛ non. Avec la détention illégale. Un pays supposé de droit. L'Union africaine et commission ils vont prendre le dossier en main. Ni kiri fo t'u kun kan u k'u labila ni kiri ko b'u kun kan u k'a ko bila kiri ka bolo kan an b'o laɲini kɛ an bɛ taa ɲɛfɛ an b'a ye k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔ polémique ba bɔra faransi yan fan fɛ ka sababu kɛ G5 ka sommet min tun bɛ yen nɔ Bazoum ale ni faransikɛw ka jamana ɲɛmɔgɔ olu y'o video conférence kɛ ɲɔgɔn fɛ nka o kɔfɛ u ye conférence min kɛ Bazoum a ye hakilina dɔw di hakilinaw kɔnɔna la Kureji a kɛra mankanba ye. A kɛra mankanba ye an ka jamana kɔnɔ ka sababu kɛ dɔw sɔnna dɔw ma sɔn est ce que e yɛrɛ bolo maliden kan ka dimi Bazoum ka kuma in na wa a man ka dimi n ka ɲininkali fɔlɔ y'o ye. Oui, a bɛ dimi kun bɔ wa. A bɛ dimi kun bɔ kojugu. Cogo di. Kojugu puisque
d'abord comment faut pas est-ce qu'il parce que moi quand comment la dire voulu na ina fa ay mu fo yala tien do ce sont des faits ay mu fo mu kera ay fait est-ce qu'il mais comment faut pas ani comment conséquences ani comment est na si na katanye fait ce que ça peut amener est-ce qu'il puisque je prends un exemple IBM France dégage, France fait comme ça, France fait comme ça. Mais jamais de la vie, moi, français comme moi. Mais le jour où un député a parlé et le jour où Salif Keita a parlé, ben France a réaction. Puisque moi, on a des légitimité de moi là. Nous, on faudront à conséquence que bon côté. Puisque nous comment quand c'est Eurojan. Allah a dit comment quand c'est Eurojan. Par un animateur de radio, un blogueur ou bien un activiste, et c'est comment on fait puisque après a pas besoin et bien quelle est là. Mais quand une certaine légitimité, moi, on est délicat. Moi, bien Jamana Kontigi doit. C'est Jamana Kontigi. J'ai dit, un député de Kakata sur la France, Salif Keita en facile. Il donc nos groupes manadron, puisqu'ils ont peur, il va donner une légitimité au manadron, ça a des causes. Oui, ambassadeur, tu m'as dit, tu me dis alors. Voilà. Donc surtout, et nous, en Niger, nous sommes des pays frères. En Union Créfé. Il veut se faire le coup d'État de la Jamana là, tout président démocrate, il veut se faire riposter, il veut se faire condamner, il veut se faire même qu'il y a une relation diplomatique qui est en Union. Mais tu n'as pas droit, en tant que président d'un autre chef d'État, de critiquer la politique intérieure d'un autre pays. Est-ce que les Maliens ont dit que Bassara est là? Bon, en fait, comme ça, Malais est Koulouka Cham bien, mais on a bien. Koulouka Cham, non, Malais est Koulouka Cham, parce que on a déjà terminé tout bi. Un mille, il avait 100 chambres, un décès, mais aucun. Un béga fragnon à Jamanaka, Demena, Here. Il m'a bien la transition pouvoir minant, donc, Mingo, et la transition. La Java, on a critiqué en quelque sorte. Le boulot, c'est comme ça que la transition est. Donc, non, ni critique et critique à demain. C'est-à-dire qu'il a soutenu à tout bout de champ. Donc, on a position en quatre. Donc, de ce fait, qu'il faut comme on dit qu'on avait dépassé côté Milan Flara. Mais n'est qu'à dire c'est-à-dire il faut juste peut-être savoir lire entre les lignes. Il n'y a pas que le mot il faut mourir. Aujourd'hui, oui, Bazoumire. Là, avec Jamana Minkouna. Nous, Nigériens. Moi, mais Niger, situation sécuritaire, donc. Moi, mais Niger, armée, tu vois, donc. Il était officier Niger. Il s'est mis à gagner, quand tu n'ouilles pas l'envie de faire un coup d'État. Il était officier Niger. Tu nourris pas l'envie de faire un coup d'État. Il veut faire un mouvement. C'est-à-dire, coup d'État, quel est à bout joli de la offense. Issa. Les militaires qui ont eu la chance, donc la formation militaire partie de Niger, ils pourront le confirmer, ni nous, Clara, peut-être ni nous, Benyondo. Niger officier bébé en fait. Le président, il suffit Boto, à Djoumenifo, quand il a un mandat, qu'on a coup d'État, Djouli a échappé. C'est-à-dire, il faut passation veille là. On a fait un tentative de coup d'État contre lui. Donc, la réussite de la transition au Mali là, ni au Kera. Oui, au Louka des avantages parce que c'est un risque à péril au Louka Fena. Niger, ni cérémonie officielle qui doit être présidée par le président. Il va réussir jusqu'à la dernière minute, tu n'es pas sûr ni président de Obenatina. Parce qu'en confirmant peut-être c'est tentative de coup d'État de Niger et coup d'État Jamanaï. J'ai dit s'il y a une cérémonie officielle au Niger, que le président doit participer, tu n'auras pas la confirmation jusqu'aux derniers instants. Mais c'est pour dire à quel point est-ce qu'on permettait. Non, il se défend en fait. Non, lui il se défend. Il se défend du fait que dans notre transition réussira seulement. C'est un risque pour tous ces pays en fait de la sous-région. Donc, avec l'intérêt, aller au Burkina, c'est vrai que le Burkina, société civile a plus de poids. Quand tu mets en Mali, Jamana, Niger, mais le Burkina, le Niger, c'est des pays qui risquent de faire la même chose de fait parce que militaires, les premiers au front là, c'est les militaires au fait qui sont critiqués par rapport à l'échec même, c'est les militaires au fait. Donc de ce fait, au Luka Doreteo, s'ils voient que Mali transition militaire réussisse, ça les donne à réfléchir. Donc Bazoum Ka Djaté là, c'est-à-dire supporter cette transition au talent la fière parce que n'a réussira aller qu'à mandat n'est pas à craindre. Mali comment faire de bien koni en armée est défaite que chaque fois terrain pour que le bas pour le cabine pour l'attaquer. Kaba, je crois que Bazoum n'a une question là. Kaba, menale ça, menale ou, angana kuma taka sigi ça fait. Ni yoron ne tigera kabla parce que oron ne mo toro. Alors que même si c'est la réalité, mais Bazoum est multi wolon vla de kuma. Et il a répondu à deux questions. Et ces deux questions là, question flan adressée à Macron là. Macron ya ka jabidi, Macron a jabi ko fait. Franca babula, fenea ka Franca daka. Maintenant, quand il faut que Bazoum manga kuma ni yoron là. Ça dit c'est comme
renouveau kono renouveau kunga ko kumana e ko renouveau dendo ma o mi renouveau toin ka ko tse ka kuma renouveau fendo ka parce que ale manga kuma ka ale te direction la mais renouveau kuma de ka fa renouveau réel kuma de ka fa ko mais ale mbe krefe ale ubi anga ke ka fo kale mbe krefe ale joro kama ale tse ka kuma ka donc c'est comme quelque chose c'est ça Mali kunga ko kuma de ka foi en même temps kelem be Mali kono o de ka foi non donc il a pris la parole en disant que ni ni be ka parce que ni ne kera maintenant c'est la réalité Kourechi a Bamako aujourd'hui Kourechi défend aujourd'hui mais Kourechi ko wa kai mu fo tien mais Kourechi ko kale tu mango fo mais Kourechi ba Bamako bi Kourechi ko ale tse ka village mais ale kaba c'est une réalité ni ou mais c'est bon ne m'a fait que nous dessera au créaté mais c'est une réalité aujourd'hui que les militaires sont au pouvoir oui faut blague na fanga là mais est-ce que mais maintenant quand vous les militaires dessera au oro qu'on na sokonto au tenta ede o ba we basu ga kuma mais quand faut que nous militaires na ka te ministre ou ka ke président c'est une réalité oui tiens en même temps ali si nomination mais c'est la fin au pays que la colonisation maintenant allez me be ba mahoya allez tsara ta village la bi parce que d'affaire local mais au village là modo be no mumba balo modo be no mais est-ce que olu be no olu fene mogo be la kana do de là olu mogo be sécurité do de là faut te tiens wa mais maintenant mais manigo de réserve mais avec kuma do fo anga bamananga na ma fo ko ni ko ala kisara ni a dicto ila il ta seulement donc ni ala kisara a digri là image manike maintenant ni mu fora ne sisa pour que ka se ka bazum na maluya pour que ka se ka bila bazum na ka fo ye kuma ka mu fo nte so bae an ka ta terrain an ka ta ka fen keke o ko fe bazum be kuma wora fo munu tekele o ko so ni ya bazum na interview ko fe aka wure ma ka grand interview mu kera aka grand interview mu kera aka ka tele la c'était aka sa ay mu fo ko nana ko ka ko ni ndi joro nye ka luto ministre défense wa maintenant ama justifié a be fe ka ira don parce que question de poser la ko journaliste ni nga ka kuma ka ankera ay débat ke ay bezuke malin chama kuma na kola ka ere ga kilata jume abo wati na le ka Francis Gauchi ka malin défend o wati la Johnny Alblauro là c'est vrai que menale e kaba kuma to ngolo sa ambega fo bibina ni moko buga fo ko no Francika la modeno walma be Francis Bolokora ako ne ale so do wati na le ka Francis Gauchi o wati la John wula ka fa la ka le kasaka mokoy John kuma falema parce que wati la libre kuma mfo au bout les intéressés bien aller kuma wara fo o aller mo wara ka mo mais pourquoi parce que alors faut wati na libre c'était le ministre des affaires étrangères chef de la diplomatie a commencé à colosse à pays mais malgré tout il a défendu le Mali malgré tout ka Francis Gauchi Francis ka puissance ka bonara jamana mais a commencé à jamana parce que le chef de la diplomatie jamana ka ibika jamana de ka intérêt la France il y a jamana ka fait une importance là mais wati aka jamana de la difficulté parce que il a défendu le Mali ka Francis Gauchi mais à haut de faux aka ka fa ma registre abi fait mu fodron aller de position na bi mube en réalité le ningal le kera là à haut de faux c'est ce qu'il a dit sur le à Bamako aujourd'hui aka sur le taro de la ke kata anga la jede sur le kala sur kata sumpi ou bien akata douanza menale ou bien akata gossi maintenant me fait ka mu fodron ni yoro la ni fait mu fora ni ya adira somi tongula ika barake mu ya kuma fi ma rebe mula ya kuma wara fa mu aywa sori Ibrahim Diallo bon Kaba, moi je crois que Bassoum c'était un grand ami du Mali c'est un grand ami du Mali toujours il faut sorry Mali voilà tu me laisses parler s'il te plaît Bassoum il faut en fait arasa ba fo sanga de wakati be shokel ko kala mi premier ministre aben fo sanga de wakati be ni tek kuma croire Mali kona quoi seulement lorsque Bazoum était ministre des Affaires étrangères aye kuma chama fo Mali daduna la ka Mali défense tao et en réalité à l'époque aujourd'hui il va y ka fo au wakati la disons Bazoum mais ka Mali défend ayere an chama tegra fo ko mais a kera kololo e ka se akati barama c'était Bazoum ami du Mali à l'époque mais bien Bazoum il est président du Niger donc Bazoum be fenke abe fenfo ni maka fanka amaka no de kuma fina debi sisango fanga ni fanga soro iba korngrenu abeka fanga makrande parce que abado asimi ni na len flem Mali kuna bi ni aka fere bela jelen kelembe ka Francis restaurant donc ni mun toy barakate nyali sa de be Mali baratrablo la donc bi koni avec sababuye transition ka Russie
donc fanka sabotage bela jelen de beta kanyasi anka sorosuma sinon aller sans à srane dromper du aka sorosunya à quel intérêt Alassane Ouattara il a dit à l'époque a fana bɛ jukɔrɔsaya min na a bɛɛ lajɛlen u ka kɛwalew u ka siranni min ye dɔrɔn k'u ka fanga makaran sɔrɔsiw kana se ka a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ olu ka jamana kɔnɔ transition kana réussi a dabɔkun o dɔrɔn de sinon militaires ka kɛ ministre ye militaires ka kɛ président ye mais les militaires c'est des citoyens comme les autres. Mais c'est mais quelle demande quelle demande était ça? Mais Moussa Traoré est sorti. Aïe, tu m'as pas pendant comme d'État. Mais c'était un militaire, aïe, tu m'as pas pendant comme d'État. Kaba, au lieu de sorcier, Bandao, il était à la retraite. Mais on a tout le temps traité de militaire jusqu'à ce jour. Donc, il faut qu'on sortit que la Kenya, on est voilà. Il va dans un pays, c'est des questions d'intérêt. Maintenant, il a intérêt pour il a intérêt de la tête. Tu ne peux pas voir, ce n'est pas des questions d'émotion où il y a une faille à arranger ça, on n'est pas dans ça. Et du moment où Assimi y calé, Cour constitutionnelle, la Cour suprême, à tara actif, puisqu'il y a des CDAO et sanctions de rente à tuer, embarquement quelque chose, c'est qui CDAO a accepté. Moi, je pense qu'à partir de ce moment, il revient à tout d'autres chefs d'État. Il va si tu te prononces sur sa politique intérieure, il va avec diplomatie. Puisque ce que les gens n'ont pas compris, beaucoup de gens n'ont pas compris. Allez, comment il faut commencer à aller dans le document bas de la transition, mais puis Mali est puisque c'est démoralisant. Ça peut le démoraliser. Bon, vraiment ni président ni fort donc en quelque de deux si na anga dirigeant mouvement qu'on a dit Mohamed Sourasi fanga ko nga temene kande moi je le jure j'ai été contre ça et je resterai contre ça mais c'est intérieur je suis malien plein malien Choguel est plein malien Rasbat est plein malien ils ont le droit de critiquer la politique intérieure du Mali ils ont ce droit là c'est ça le privilège d'être malien. Aya faut nous rassurer dit Bazoum pour comment il faut CEDEAO et réunion de Kondala ou bien Union africaine réunion de Kondala on comprend que c'est la communauté maintenant qui gronde les pays ça il y a qu'un problème mais il dit qu'il a intérêt au défaut pour faire plaisir à un président tu ne peux pas dénigrer nous nos dirigeants si ils sont taxés des militaires qui ont couru les fronts pour venir prendre le pouvoir tu penses que oui Moussoro à conséquence, il y aurait un mois dans les jours à venir pour avoir des lettres, pour avoir des appuis. C'est trop. Est-ce que la femme donc, c'est tout. C'est un de fois qui est très palpable. Moi, je suis parmi les premières personnes qui l'ont dit. Est-ce que mais nous avons ces droits-là. Mais en tant qu'un autre chef d'État, il collègue qui peut faire qu'il va pour qu'il ait arrivé à faire je dis pour qu'il ait arrivé dans la bonne scène. Mais pour juste faire plaisir à Macron, tu vas nous dénigrer puisqu'en c'est de sortir de cette transition. Allez, pas tant demain. Ça ne nous aide pas avant de mettre à bomber. Est-ce qu'il a fait corriger avec une conséquence et tiens qu'après Bazoum qu'après il a gagné il a fait aller coco à ce qu'aller sur la sous démoralisé. D'accord. Il faut juste comprendre que Bazoum a sorti flanant, Mingraka centenaire, c'est les 100 premiers jours, les 100 jours de son mandat. Aka question m'a posé par rapport à la réaction des Maliens. Il faut qu'on ait beaucoup en la réaction thème. C'est affaires étrangères qui a attitude. Le fait que le ministre des Affaires étrangères, Massadou Wili, qui a protesté, qui a communiqué. Je crois qu'à la suite de cela, comme nous savons que c'est une rencontre généralement avec les journalistes, actuellement c'est une rencontre préparée en fait. C'est une question de par rapport à la situation nationale. Maintenant, est-ce que conséquence est bas ça c'est difficile de répondre par une affirmation. Du moment où, à l'heure au fond, la CEDEAO a déjà acté, c'est la même situation mina, CEDEAO son âme, pour une trahison le fait, durée déterminée nous, baramika au kanke. Maintenant, quand on a déstabilisé,
sur le plan sécuritaire, moi je ne le vois pas. Oui, bon, on dit ça pouvait, dans ce cas on est dans le passé. Or, à Actimina, c'est le présent en fait, c'est une question de semaine. Donc, ni Kololobeka là, Kololobeka donator là, en une semaine on ne peut pas juger, c'est-à-dire, Baram, il faudra qu'il y ait gravité, mesure en une semaine. Non, à de mesurer dans 1, 2, 3 mois en fait, à venir. Et moi, sincèrement, du moment où Bazoum a communiqué là, il a dit que du moment où la CEDEAO a pris acte de la situation, eux ils ne font que suivre. Maintenant ils critiquent le fait, il ne faudra pas que nous sommes dans une situation sécuritaire quand on continue au là et que chaque fois Nico Dokeregela sur là, on revient faire le coup. Mais sauf que c'est une partie de l'histoire qu'il a racontée et non l'intégralité parce que Koureta Nkera à la suite d'une protestation qui a duré plusieurs mois, allez beaucoup fois par rapport à la mauvaise gestion. Nico Mbemina, je crois que dans les jours à venir, il faudra Issa, on arrive à organiser des élections saines pour que protestation nous mène parce qu'un pays ne peut être fragilisé que par son peuple. Bazoum Taïté, et d'ailleurs, comme l'a dit, Bazoum c'est le président nigérien, Kokoba on sera sur le plan sécuritaire, le Niger est acté, c'est-à-dire forcément avec le Niger affecté. Malik, les affaires intérieures du Mali, un autre chef d'État en Mal. Le Mali, affaire Kola, surtout coup d'État, là, ce n'est pas des affaires intérieures. Non, ce n'est pas des affaires intérieures maintenant. Oui, gestion, même la gestion, même la situation du Mali. Non, mais le G5, oui, mais on a parlé de poste militaire. Poste militaire, comment fera, comment du Mekono. On parlait, on parlait de la situation du Mali, la situation sécuritaire du pays. Exactement. Et si on parle de la situation sécuritaire du pays, qui s'occupe de la situation sécuritaire? Ce n'est pas des militaires. Et si on parle des militaires, qui ont fait le coup, les 2 coups d'État? Des militaires. Ce n'est pas des militaires. Et si on parle de ça, on dit que non, on parle de la gestion du pays. On parle du Mali. Encore comment Mali quand Mali comment les bras fort. Maintenant tu auras fortement plus que les régimes démocratiques. Maintenant, il faut que Moka, c'est plus un euro ni les bras plateau ingansa. Mais ta nous-mêmes qui n'en connaissons pas de fort. Mais sur les plateaux, on va parler, on va analyser qu'à fond moi une robe c'est la famille. Moi aussi en Amérique, on a un robe la file là quoi. Maintenant ici là, on dit qu'un beturam n'a pas fauté, mais en yéré au propre opinion, on a fait mieux. On me faut faire un plateau quand on me mouille, maintenant, on parlait de la situation du pays. Question posée à Mali Kounténé, Macron Kouné, question posée à Macron, Bazoum Takra Frankani. Donc, ni Mali ka situation B, à quel moment ni G5 Sahel ka communiqué Takaladje, ou ka conclusion Takaladje, ou c'est la Mali ma wate le la situation du Mali. Oui, Mali ta faux. On va que l'État mieux faux là. C'est comme ça. Donc, oui, Mali ta faux, tu trouves là, comment Mali ka situation. Aujourd'hui, Nico et comment Mali ka situation, fortement, il comment Mali gestion parce que crise de B, crise du Mabé, crise sécuritaire, on dit à que Mouyato Nanserano, Miam G5 Sahel bien, Miam Barkani bien, Miam Minusma bien, Miam Nibela Génévacéda bien, parce que quelque part, on a un problème de question sécuritaire, on est B. Donc, non, B, Nikma Kokma, Nango Aïe, Okmaka Mangafo, non le Mango Okmakanfo, c'est comme Angata Fossa, allez à Fotom, Nangata Fo et Sedaoina, non, c'est notre gestion, au moins à Dadra. Non, je reviens. Oui, le Mali appartient, oui, pas, mais le Mali n'appartient pas à mec, le président du Niger là. Avec Sidao Konono, il peut se prononcer. Maintenant, l'objectif n'est pas forcément l'objectif n'est pas forcément ça permet aux auditeurs et aux téléspectateurs car voilà kaba me feka mu fodron ni malification kuma baka fo fone anko aya dabo anga kola Funanko, nanti sogo fo. Du moment où kuma di mo makaka kuma ika citation ka, be jekul dokono buka kuma ika citation ka. Gata fo boy di seka kuma ka me ka kuma ka. C'est comme garangare do adala ka fo ni fo. Donc ba di sori ba ka boni. Je crois que Sanka a mis famose game bi albinier ko
la transition mais critiqué, le coup d'État est critiqué. Il faut juste se rappeler Mingra en 2012. C'est-à-dire que le coup d'État est dominant. Sur pratiquement pays conquis par les rebelles arabes. Mais il y a une station sécuritaire là, c'est parce qu'après le coup d'État, les militaires, nous avons front de Tomoktu, Gao, Kadjigi, ou Tchama, nous avons posé abandonné au fait, surtout Biroujou à l'époque, nous avons posé abandonné. On se rappelle que Katika Otoro met Faya pour les désarmer parce qu'ils ont protesté contre le coup d'État Minkera a été contre là. On en a ni nord pratiquement nord Fambabe Bini, un mot aux situations qu'on ne parvient encore pas à régler. Je crois qu'au précédent, au début, à l'épi, qu'on le veut ou non, au début, il y a une sécurité moins et les présidents se sentent que ni au Kera, nous on a une situation de donc il y a de quoi souvent critiquer ou taper même du poing sur la table. Sorry, coup d'État mais sécurité guerrière. C'est bon, moi je crois que coup d'État c'est sécurité guerrière. Coup d'État fait le résultat de la mauvaise gestion ou des coups d'État résultat. Maintenant, Kolasili yɛrɛ bolila min ka kaba nin wagati kunkurunin kɔnɔ o ye k'a fɔ an ka sɔrɔsi minnu yɛrɛ bɛɛ fanga la bi an bɛ Mali kura min nɔfɛ c'est-à-dire o Mali kura o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na jamanaw bɛ ka Mali traité cogo min en l'occurrence la France ni sɔrɔsi ninnu bɛ ka gɔrɔ don la c'est pourquoi u kun ka ko kuma yɛrɛ bɛ ka caya France fait et puis jamana wɛrɛw bɛ yen minnu sirannen bɛ sɔrɔsiw ka ɲɛtaga ɲɛ ni olu faralen bɛ France kan bi ni France bɛ ka fara olu kan i n'a fɔ Facebook o kɛlen don ka tɔgɔ i bɛ ka kuma cogo min o kɛlen don ka tɔgɔ dɔ da o mɔgɔ la ko les émotifs les émotifs émotion non c'est des réalités kaba quelle réalité quelle réalité sori ne ye kuma dɔ fɔ sɔgɔmada in na i donna n ka émission kɔnɔ i ko n bɛ ka sɔrɔsiw lafili mais aujourd'hui ce n'est secret à personne que la position de la France par rapport à la gestion du Mali aujourd'hui, ça a changé. Oui, je suis d'accord. Mais il y a des scénarios qui sont sous Katakabolo. Où il y a mis la France là, c'est la première France là, où les Francis sont. Francis sont, Francis Beka, Djumanawara présent Fraka, Kamali Kle, Mali Marabou, Bini Bié, Koukele. Donc ça ne passe pas. Aujourd'hui, vraiment, ils sont à saluer. Position à gagner kaba parce que et ga position à gagner équilibre il m'a équilibré il est première fois na ko si bon na ko ay wa be tanya fe aka babu ko na ba ko do ko ngono polémique babu la babu mi fena ndo fe obetali ke kerengere ya la CNT mbo kungolele ndo atelier do la atelier c'est fait minye c'est match de do ko ko ni cheo che yi bolo do accord la ki be na accord wala nga tunu ko fawara do la ki sigini kale kerengere ya ko guerre aya fɔ cogo di a ma fɔ ten kaba aya fɔ cogo di i bɛ hakɛ to n ka kuma fɔcogo la kuma tacogo la ka fɔ ten a ma fɔ k'a fɔ ko ni mɔgɔ mɔgɔ y'i sen don accord in na k'a fɔ k'i bɛ a walanga cogoya wɛrɛ la ka relecture kɛ k'a fɔ k'an ka taa guerre la a ma fɔ ten ko in na il faut que mɔgɔw k'a faamuya parce que mɔgɔ caman ko MINUSMA y'a organisé k'an ka CNT mɔgɔw wele ka t'u la mais na ka taa yen fɔlɔ kaba vidéo tɛ kaba n bɛna le ne de ka mɔgɔw y'a filmé ne de tun bɛ yen ne de welela ko n ka taa filmé bon mɔgɔ min ye n wele CNT de ye n wele ko n ka taa filmé u ye ko ka d'u ma ne de y'a filmé maintenant mun tun bɛ k'a filmé n'o ye n baarakɛɲɔgɔn ye o de ye propos in k'a propos transcrit a y'a transcrit il a été très clair a y'a fɔ cogoya min na a y'a fɔ très clair ko ni accord tɛ yen kɛlɛ de bɛ yen en même temps cɛ a y'a fɔ ka kuma kɔnɔ parce que Youssouf Z ye kuma ta Youssouf Z Kulibali mun tun ye Assimi ka conseiller juridique ye sisan a tɛ Assimi ka conseiller juridique la fo k'o fana ka fɔ a bɛ CNT membre de la donc ale de ye kuma ta a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko accord ko in na pour que an bɛ ka kɛ tan mɔgɔ dɔw bɛ se ka na accord imposer an kan cogo di ko nin ka bila kɛrɛfɛ ko comme n'a sɔrɔ sisan a ye misaliya ta k'ale ye Sikaso ka ye n'ale fana wulila ka taa Sikaso olu fana ka Sikaso ta i n'a fɔ ninnu ye Sikaso ta cogo min na ka Kidali ta cogo min na ka se ka Mali ka Sikaso bɔ Mali la ka frontière saba datugu ko Mali Bamakɔkaw bɛ sa kɔngɔ la ko donc ko accord in bila kɛrɛfɛ
nous ça le kuma kelen ta nous ça le kuma kelen fo anama comment dirais docteur Fomba o fana kuma ta parce que mogo mugani kelen de tɔgɔ sɛbɛn lisi la o mogo mugani kelen na mogo saba de bɛ minnu bɛ ka fɔ kelen bɛ o ye muso ye n'o ye maître Sara ye ale hakilina ta di cogo min na muso bɛ se ka impliquer accord wona waleyali la mɔgɔ kelen bɛ n'o ye ancien n'o ancien ka représentant Fomba tɛ l'autre la a Fomba tɔgɔlen dɔ ale ye kuma ta ale ko accord in na a bɛ se ka kɛ cogo ni relative de kan kɛ relative kɛ n'i y'a sɔrɔ a bɛ se ka lawaleya cogo min na fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka kɛ cogo min na a bɛ se ka lawaleya en même temps mɔgɔ wɛrɛ kuma ta o tigi mina le o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sisan cɛ de kuma ta ka Yusuf Z jaabi ka Fomba jaabi ka tila ka Nusa jaabi cɛ ka kuma na a ko maintenant aw bɛ k'a fɔ ko accord in yɛrɛ de bɔ yen pewu parce que relative ko kuma ta olu ko ko accord in yɛrɛ bila kɛrɛfɛ donc k'aw ko ko accord in bila kɛrɛfɛ ni accord in bilala kɛrɛfɛ mun de bɛ yen kɛlɛ tɛ yen wa aw de kuma fɔ tancogo la ka diya bɔ la a ko fɛnɛ ni accord bilala kɛrɛfɛ an bɛ segin ka na situation kɔrɔlen na situation kɔrɔlen jumɛn ye affrontement tɛ a kɛlɛ tɛ wa donc kɛlɛ de n'i y'a mɛn a yɛrɛ ka kuma na ko n'i y'a mɛn ale bɛ CNT kɔnɔ bi ale bɛ ka CMA représenter surtout MLA a ko k'ale bɛ MLA jɛkulu de la ko depuis lawale la ale ye rebelle de ale bɛ MLA jɛkulu la ka tila k'ale an ka CNT kɔnɔ bibi na parce que quelque part accord de sen na n'aw ko bibi da ko accord bila o kɔrɔ b'a jira k'an ka segin ka taa situation kɔrɔ la parce que ale bɛ yan sababu kɛra accord de ni accord bilala kɛrɛfɛ mun bɛ yen kɛlɛ bɛ yen maintenant n bɛna mun fɔ dɔrɔn mais cɛ ka kuma kɔnɔna na a ka kuma rectifiera parce que cɛ tilara ka segin kɔ tuguni a ka le lendemain ka kuma ta ka kuma lajɛtiɲɛ ka tila ka yafa deli mɔgɔw fɛ k'a fɔ ko e ko k'a ma fɔ mun bɛ yafa deli n'a ma fɔ parce que mɔgɔ caman de y'a fɔ ko a ko k'a fɔ ko a ko an ka taa kɛlɛ la parce que il a dit ça qu'il n'est pas vent à guerre c'est-à-dire ale tɛ maa ye voilà vent à guerre c'est-à-dire ale tɛ mɔgɔ ye k'a fɔ an ka taa kɛlɛ la dɔrɔn mun ye kɛlɛ ale tɛ politicien fɛnɛ ye a y'o fɔ ta ka da kan k'ale tɛ politicien fɛnɛ wa mɔgɔ min tun bɛ ka séance présider c'était Zahabi yɛrɛ ɲuman k'i ye nin kumakan mun fɔ nin ko ni hali n'i y'a sɔrɔ k'a fɔ i ye kuma fɔ ni mɔgɔ min ka kuma fɔ i ye nin mun fɔ k'o bɛ dɔ fara i kunnama kan k'a fɔ ko bibi in na k'a fɔ ko accord bila Zahabi yɛrɛ seginna a ka kuma kan Zahabi ko a ma k'a ye mun fɔ k'a fɔ bibi na ni accord bilala kɛrɛfɛ ko jumɛn wɛrɛ bɛ yen ayiwa ko cɛ hakilina ye jumɛn bon moi je vais rejoindre puisque kuma fɔra a transcrire ni kuma mana transcrire n'a sɛbɛnna a fɔra ni émotion min a bɛɛ tɛ se k'a na n'a ye sɛbɛnni na mais moi j'ai eu 6 ans conférence de presse min kɛra accord la j'ai eu à questionner certains responsables de la CEMA a ye ni kelen de fɔ ne ye a ko ma de ko ce qui est sûr mais c'était une crainte a ye kuma fɔ non nka est-ce une crainte bɛ yen mais n'a sera ko ma ko non c'est une crainte c'est-à-dire n'an ma farati ka maga accord la ou bien n'an ma farati ka accord bila dɔrɔn on serait obligé ka taga guerre la affrontement na et ce jour-là il y avait un observateur indépendant international moi j'ai remarqué la personne ne y'a dit la kɔlɔsi tɔw la quoi donc ni gɛrɛla la ka baro k'a fɛ j'ai trouvé que c'est un expert observateur indépendant sur l'accord donc ne y'a ɲininka mun bɛ fɛ vraiment ka accord faamu de sa vision a ko ma ko il y a deux sortes d'accord accord et accord fila il y a accord cadre il y a accord explicite Mali bɛ accord min bɛ Mali bolo bi c'est un accord cadre c'est-à-dire communauté internationale de conflit mɔgɔ fila ma protagoniste fila fɛn confɛn dɔrɔn bon cadre dɔrɔn ka bɛnkan dɔ bila ni ɲɔgɔn cɛ mais les modalités d'application i n'a fɔ a bɛ kɛwale tantɔ u b'a to aw yɛrɛ bolo et le gouvernement malien est très privilégié dans l'application de l'accord i b'a ye CEMA ye u bɛ wele ka na dɔrɔn n'a ka taa mais a partie financier n'a décision n'a initiative tabaga bɛɛ ye Mali gouvernement de ko c'est un sens et que le Mali doit vraiment tenir à ce sens-là. Mais on a quand même un accord là, parce qu'il y a des lectures turques. Mais c'est que les gens oublient. Et accord est Mali à la chose comme ça. Nous faisons une revendication d'un accord, nous faisons ta fête. Oui, c'est ma mot, ils ont beaucoup. Oh, mais non. Mais il n'y a pas, les accords sont faits sur des concessions. Il y a un accord et il n'y a jamais d'accord applaudi par tout le monde. Moi, accord de paix, on peut applaudir en quel jour. Mais accord pour la paix, nous, accord pour faire quelque chose là, et après le conflit, il y a toujours des concessions. Quand on veut dire qu'il y a un accord, pour qu'il y ait un accord. C'est comme ça. Maintenant, là, c'est donné. Donc, il m'a dit, en fait, accord cadre Mouna. D'abord, nous avons accord de lecture que les autres vont amener les revendications. Moi, j'ai eu le haut représentant du conseil, le haut représentant du président de l'application de l'accord. Nous avons quand même Magala c'est une boîte à prendre. Article 39 ni tonne gratuitement. Il y a Magana dans les médailles, c'est une boîte à prendre comme ça. On me dit que nous avons une revendication qui ne nous arrange pas.
Donc, lui, il pense qu'on va continuer. Puis là, on va aller, ça peut être à la Kanake, quoi, c'est après le conflit, puisque toujours quand même, il faut se dire que la guerre ne va jamais mettre fin à un conflit. De deux, en clara n'a un accord explicite là. Ça, c'est un accord qui dit tout. Avec les cas là, le pays amène à Mali comme soumis, en train d'avoir comme privilégié où on a cet accord là. Explicite de l'accord qui vient ni de là ni peine, et puis c'est la communauté internationale maintenant qui sanctionne. Est-ce qu'il y a mais moi, il m'a famille, il y a là tantôt, mais moi, polémique autour sans apporter, c'est vraiment important. Émission, il n'a pas aidé. Parce que moi, polémique est là parce que moi, il faut la version de Fenaba. En belle la émission, là, aucun. C'est vrai que Mali est comme à Warawala. Sinon, ma position était très claire. Du moment où je me disais que information est là, on n'a qu'un bout en fait. C'est-à-dire, Fidine n'est pas boulot. Fidine est Djumé. Tu es comme il faut, ou c'est béni. Soit l'accord, soit la guerre. Mach. Comment il me l'a mis? Je vais faire la question posée. Manipulation, non, manipulation d'Adjouma. Non, pas du tout. Parce que, comment faut-il Malik l'a dit, comment faut-il c'est-à-dire, il y a comment Fangelenta, qui ici, c'est qui veut baraquer, à Kachala, il veut filer en fait. Nous n'avons eu qu'une partie, c'est-à-dire, check la version, et même pas l'émotion en fait. Vidéo Théo. C'est ce qui est regrettable. Vidéo Théo santé. Exact, c'est ce qui est regrettable. Première chose. La deuxième chose, comment est-ce qu'il y a peut-être que va sur le fait la fin de faux, mais Kureshi ka kumaka, ne botu ka kumore faux ka Kureshi jabi. Maintenant, ni Emma Kureshi ka kumata, et ne ka jabi drone ta kuma. Kobo, tu vois qu'il est filiba de Kébé Moro Bla Fila. Parce que ne Kureshi jabi ne kumana, ou tigera ka kumana. Or, Sentena, hier moi j'ai discuté avec Senté Mamoudo, avec moi une fois, il dit même dans la salle, ni que nous ça ni tchenga rapporté. Ou bien tu sentais qu'il y avait quelque chose qui n'allait pas en fait. Moussa était devant, le gars était juste assis derrière le Moussa. Senté Mamoudo Foné Koum. Et ça sentait un peu, c'est comme si moi, il y a de nervosité là. Mais je lui dis, Issa, et un mauvais arrangement à l'opposition de la vie. Dans l'histoire du monde, quel est le bana situation minante voilà, n'a pas corrigé. Non, je ne dirais pas accord là, ou au câble sans pour autant qu'on ait vers une lecture. Parce que là, la Turquie, avec la liste nous sommes déjà à 6 années sans qu'il y ait encore qu'à s'appliquer. Non, mais lecture baradamene, amena sans Dieu, lecture fait comment la tourner. Parce que chacun va voir, comme l'a dit, c'est un mot, c'est un mot, la réouverture là, quand vous le arranger, parce qu'ils ont des choses encore, après les 6 ans, qu'ils ont vu que au Luganake, ou mon look, moi, faut que tu aies le doigt. Donc, nous qui n'a de corps de la tour. Bon, Kaba, franchement parlant, Maliki Walawal Mikeni, allez pour me Keneka en côté. Bon, ça c'est important. N'est-ce qu'un mi faut aller qu'à Walawal. Malik Mouté. À quoi tu es? J'ai passé les 2 jours à Coco, Clé Fly Becker. Non, je pense qu'il a dit voilà. Donc, Kaba, Malik Walawal, allez qu'à Sababoui, allez n'eka fota katokoro. Parce que en réalité, ne mana kuma teka kuma inkani kuma Malik lame. C'est-à-dire, tiens, que les flâneurs avec un matakasula. Mais en réalité, mon combat Keneka, n'a l'amené. Bon, vraiment, Kanya Folike, Aka, Kumakanka, Dava. Bon, avec Besson Akila. Je crois que Ika 7 sur 7 à Nafa Doueni. Mais Ika, Mougoumbe, Ironanou et Jata. Oui, I'm Bella Flide. Non, oui, I'm Bella Flide. Non, attends. Oui, mais fais l'explication du Sorima. Il m'a famille. Nega Mougoumbe à sur la Djauta. Aïe, Youssouf Z a partagé, mais aïe, Ere a partagé la page. A isu Z kuma mfo ani che isu Z de jabilin ka aya fla be partager comme aya fla be ka isu Z dabla qualité mais ça va mina ça parce que quelque part accord mandi mauyede donc ni mo ko accord black donc ameni kuma kan ta donc ka kesobe ayra nyamala bo be guerre do fa ngata et la photo ko émotion sinon ka ko kala mo bloquer ka ko mo bla mo fe filane ay doin ka kuma la trom na réseau ka ay che doin fina isu Z table la isu Z ko mina le ka ba mina le ka kuma ba isu Z ko ka me siga sota
quand mes frontières ça va bien on a comme ça moi j'ai dit il faut se dire aussi que Thierry Moufo il est conseiller national et puis il vient avec les réalités de la SEMA et Kidal Anakuyo Odi non il est comme un milieu parlementaire j'ai dit Amanaye mais dire que si on quitte l'accord on risque de tomber dans la guerre au connaissez c'est ma Morocco ma béoui justement c'est pourquoi on ce monsieur là aujourd'hui attends ce que nous craignons c'est délicat on risque on touche à l'accord avec une possibilité on n'est pas là pour défendre le gars de la SEMA mais on veut faire une émission de bois maintenant accord application là pour quand on finit ou le coup de joker faut quoi désarmer que beko marfa bubulu ka marfa bla bela mais pourquoi on a moro tout au défendre n'a ko jago ya kan accord appliqué donc on commence par ça désarmement parce que accord application est terminé le désarmement de tout pas jamoka duka entendre se kataka katanski comme te tira nyoba on son accord application mais à dernier nuit on commence par ça en coup désarmé en coup cadeau blanc pourquoi pas ça non on a déjà qui quoi ambe awfoka awali mado ambaro wakati corona anga sujet là-bas ku anga kuma affaire brama tulenga na ambaro ko to ko na taw au sujet to be continuer donc à presser côté à kuma to chama ba be gake anga ma wele ke mali kona de ka bo horonde bela so Ibrahim Diallo ka bo renu ba fm na kuleshi Cissé ka bo Mali tribune na Bataro Aidara amapu bintu na bo ale bolo me ne ka la radio Fanta Ousmane Togo ale benga réalisation que Mamadou Zek Traoré alebe régie d'antenne na ambe foli babla kata bamsa sisogo jogolojo encore gado ambe afo ambe jeka optique mo bela jele fo jibina ka jama amba fo ka walma do Amadou Sako chef de bureau de doyen pour la kati commandant Fodé Koné amba afo ka walma do entrepreneur Abaya Fo Segou ambe ifo honorable Jarasuba honorable Bafotiki Diallo ambe nunu bela jele fo Mohamed Karambe Orange la ambe ufo Bouakar Ouattara ambe afo ka Zakaria Kone fo ka foli badi kata groupe 767 Mogomba Tidiane Tungara ka fara Bagayogo groupe 767 Mogo bela jele Tianjao amba bela jele fo ka walimado a Morbo Sumare amba fo ka walimado ambe foli di au bema alaka seli here chaya alaka limania di seli to ay clé d'abord mais alaka musaka bi ambela jele nga anga seka musaka do soro seka chane yugo musaka fitini musaka pare to ame aka be sibiri na ta jamuga kele nga au sabe fatiala batiala samite isan keme nyina ko anga je ko seli ñoko fe an sete jurla bolo te jurla aka kila ka anga selma fo lisin jara de lisin jana ka ba seli lisin jara